an balimaw kɛrɛnkɛrɛnniyana minnu n'olu ye an ka jamana cɛkɔrɔba ani musokɔrɔbaw ye n'a fɔra sisan ka fɔ papali ani jabɔli wale ani kɔlɔlɔ wale jugu minnu bɛ yen n'o bɛɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ kabili furancɛ jan maa yɛrɛ bɛ se ka jate kɛ kabili san 2000 ni san 12 fo ka se an bɛ don min sunkalo kalo minnu na an bɛ sunkalo kalo min na ni ko sisan ko papali walew jabɔli walew kɔlɔlɔ jugu a mana kɛ ka bin duguw kan dugu furancɛ taama a sira da mɔgɔw ɲɛ wale cɛjugu minnu bɛ yen dugu ni dugu cɛ hali n'i ye jateminɛ kɛ an ka dugu donda ni bɔdaw an ka jamana finitigi minnu bɛ sigi ye hali yɛrɛ jamana yɛrɛ a lakanabaw a n'a kɔlɔsili n'a tangabaw bingani wale minnu bɛ taa k'u sɛgɛrɛ f'u daga la kɛn bɛ ka taa kɛlɛ bɛn yɔrɔ minnu na n'a tun fɔra ka fɔ o kɛlɛtigɛ wale cɛjugu ninnu o kɛlɛtigɛ wale cɛjugu minnu n'o bɛ an ka jamana finitigiw sɔrɔ ka jamanadenw ka dagaw sigi u da la o kɛra dugu kɔnɔna ye o kɛra furancɛ dugu ni ɲɔgɔn cɛ furancɛw ye o kɛra hali u ka baarakɛyɔrɔw ye n'o ye sugujɔw ye ka se sɛnɛkɛyɔrɔw ma a wale tun kɛn bɛ ka labɔli kɛ yɔrɔ la yɔrɔ minnu a jujɔn o tun ye jamana kɔrɔnfɛlaw de ye i n'a fɔ k'a daminɛ Gawo fo ka se jamana yɛrɛ an faso Mali ni Algérie ani Niger cɛ tuma dɔ la ani Burkina cɛ wale minnu tun bɛ kɛ n'a tun y'a sɔrɔ k'a fɔ yɔrɔ kofɔlen ninnu a jujɔn a tun kolokololen don yɔrɔw la nka an bɛ don minnu na i n'a fɔ ko bi e ko Mali yɛrɛ yɔrɔ bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnniyana min ye Mopti mara ani Segu mara ye bɛɛ kɔni y'a dɔn k'a fɔ o yɔrɔ ninnu tun kɛra kɛlɛdaga yɔrɔw ye dagasigi yɔrɔw ye marifatigiw fɛ marifatigi minnu ne olu ko olu bɛ marifa ta ka kɛlɛ sigi Mali da la ni laɲini minnu ko diina ko don olu yɛrɛw ka yecogo an'u ka faamuya ko jamana in a bɛ dakun min kan ko a bɛ kafiriw bolo alajuguw bolo k'olu bɛ kɛlɛ kɛ tuma dɔ la nin kuma ninnu fɔlen a tɛ bɛn maa dɔw ma nka a mana kɛ cogo o cogo ɲɛfɔli bolo ma n'a bɛ fɔ ko nazaraw minnu b'a sɛbɛn hali an yɛrɛ ka jamana nazarakan sɛbɛnbaw b'a fɔ ninnu de ma ko teroristew papali ka ma k'i jabɔ k'i ninnu ka marifa tali kun ye fɛn min ye u yɛrɛw k'a fɔ cogo la ko olu bɛ diinɛ kɛlɛ de la o de la tubabu kɛn bɛ ka tɔgɔ dɔ daw la ko jihadistew tɔgɔ wɛrɛ b'u fɛ o kɔni ye ka marifa ta ka t'i daga sigi mɔgɔ da la ka bɔ a taabolo kan ka bɔ hakililatigɛ min b'a la ko hakililatigɛ in tiɲɛ i bɛ bala ka fɛn k'a la fɛn min b'a a papa k'a jabɔ k'a siran o siran wale ninnu ni o papali wale o n'u jatigɛ wale cɛjugu ninnu u b'a fɔ olu de ma ko teroristew ko teroriste ninnu ni u ye jamana kɔrɔnfɛla u y'o k'u ka dagasigiyɔrɔ ye Segu mara ani Mopti mara tɛmɛnen kɔfɛ hali Mali yɛrɛ woroduguyanfan fɛ o woroduguyanfan o ye Sikaso mara ye Mali yɛrɛ woroduguyanfan fɛ i n'a fɔ Zantigila n'o bɛ Dandereso fɛ Dandereso ale bɛ Kilela fɛ ani Kabale o yɔrɔ ninnu bɛ wele i n'a fɔ kɔrɔnfɛ dugu o kɔrɔnfɛ dugu minnu ko papalikɛla ninnu an bɛ don min i n'a fɔ ko bi k'u kɛn bɛ ka t'u ka dagaw sigi o yɔrɔ kofɔlenw de la bi o siratigɛ de la min ye Kilela ye Kilela fana ko a papali wale ani a wale cɛjugu kɛra juma tɛmɛnen n'o bɛ na avril kalo tile 23 ma n taara bi dugu min kan ko mɔgɔ kelen ni tora la mɔgɔ caman joginna u ye nafolo minnu zonya ka taa n'a ye u yɛrɛw k'a fɔcogo la ko a bɛ se fɔ wari ye miliyɔn 50 hakɛ bɔ k'u taara n'o ye o siratigɛ de la avril kalo tile 23 tɛmɛnen nin ye dɔgɔdon de ye tile la ko mɔgɔ marifatigi dɔw bɛ yen k'u ma lakodɔn u tun bɛ cɛ 6 hakɛ bɔ ninnu nana moto 3 de la n'i y'o jate moto kelen maa 2 de bɛ sigi o kan ninnu de taara ka taa kafo jigiɲɛ ka taa bi o kan tile la ni dun y'o lajɛ tiɲɛ yɛrɛ la nin tɛ diinɛ ko kɛlɛ ye fiyewu nin yɛrɛ tɛ n ka hakilinaw n bɛ se k'o karaba nin ye bingani wale de ye sabu kafo jigiɲɛ ye wari mara yɔrɔ de ye o bɛ sugu yɛrɛ kɛrɛfɛ sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 11 waati bɛɛ bɛ ka i ta ɲini sugu la laada la donsow kɔni b'u labɛn juma o juma u ti jɛn n'a ye bolifɛnw ka don sugu kɔnɔ donsira o donsira bɛ yen n'o ye sugu donsira ye donsow b'u jɔ a yɔrɔ la ka kɔlɔsili kɛ maa b'i yɛrɛ ɲininka yala nin nson ninnu
sabu nunu ye binganikɛlaw de ye. Yala nunu donna da jumɛn fɛ? Sɛbɛn min bɛ ale ko k'u nalen ko u ye mugu de wuli wari ta bondaso in da la n'o ye kafo jiginɛ ye. Fila bɛ u la, o de ye olu ye waribon donda kɔlɔsi, sabu 4 de don, 2 wara olu donna. U donnen u y'a ɲini wari kɔlɔsilikɛla fɛ, a bɛ fɔ min ma ko kɛsi ye min bɛ wari mara, k'o ka wari bɛɛ fɛn min kɔnɔ ko k'o dayɛlɛ. O tigi banni min kɛra u ye mugu ci o sen na, komi donsow tun bɛ ka kɔlɔsili kɛ ka sabu kɛ jamana yɛrɛ bɛ lahalaya kana sabatilibaliya ko min na. Kɛrɛnkɛrɛnniyana min ye dandereso ye, Kilela, Kabale, Zantigila, olu kɔni y'a faamu nunu ŋaniya ye fɛn min ye, u nakun ye fɛn min ye. O de la sa mugu kɔni cili fanga bonyana u ni ɲɔgɔn cɛ. Taji feerela dɔ marifakisɛ ye o sɔrɔ, a bɛ fɔ min ma ko balle perdue. Tuma min na donsow y'a dɔn k'a fɔ nunu nakun ye fɛn min ye, a laban nana kɛ fɛlɛbɔ de ye u ni donsow cɛ. Taji feerela min bɛ kisɛ ye o sɔrɔ furancɛnin kɔnɔ ko o fatura ka sabu kɛ marifakisɛ ye. U taara o jɛnajɛ kɛ juma tɛmɛnen n'u bɛna avril kalo tile 23 ma. Maa joginnenw u y'olu donni ka taa n'u ye Sikaso dɔgɔtɔrɔso la. Donsow kɔni ni ninnu mɛnna muguci la, u ye min kɛ kɛlɛ la a bɛ ɲini ka lɛrɛ kelen bɔ. O kɛlɛ de senfɛ donso dɔw joginna. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ni nin wale sugu kɛra, a laban bɛ kɛ jabɔ wale ye, a bɛ wajibiya bɛɛ kan bɛɛ k'i yɛrɛ ɲini. O de senfɛ maa caman joginna marifakisɛ fɛ, i n'a fɔ charbon feerela dɔ. Nin bingani wale cɛjugu ninnu kɔni taatɔ k'u ni wari taara, u ye wari min zonya ka taa n'a ye k'a bɛ ɲini ka sefɔri 50 hakɛ bɔ. Ko tuma min na nin bingani wale cɛjugu in bɛ kɛ, Mali finitigiw kana ni lakana fɛɛrɛtigɛbaw minnu bɛ Sikaso, o ni Kilela cɛ ye kilo 45 ye. Olu welela waati min, a kɛra i n'a fɔ ninnu bɛ se waati min, o y'a sɔrɔ ji bɔnna kaba, ji bɔnnen dun ti cɛ. Ni zon ni binganikɛla ninnu o y'a sɔrɔ u taara ni nafolo in bɛɛ lajɛlen ye. Olu kɔni taara u ka ci la ka fɔ jigiɲɛ min bɛ o yɔrɔ la, jama de firila a yɔrɔ kan. Ko a yɔrɔ la ye ko siga kɛra maa dɔ ma ka fɔ ko ni ninnu tun bɛ janfala ko minɛ na. U y'o minɛ ka taa ni o ye kana sabatilikɛlaw fɛ ye. Jaw fana k'a fɔra ka fɔ siga kama, o fana ni janfakɛbaa dɔ ni maa dɔ tun dun n'o de janfa la. An bɛ waati min i n'a fɔ ko bi ko ninnu minɛlen don bɛɛ an ka kana ani lakana dabali ni fɛɛrɛtigɛbaw bolo, ko olu bɛ ka ko ɲɛɲini. Sɛbɛn in kɛbaa y'a jira k'a fɔ donsow ka cɛsiri y'a to ko ninnu kɔni ja ŋaniya wɛrɛ tun b'u la. A fɔlɔfɔlɔ tun ye min ye ka taa wari ta, n'u tilala wari ta la ko ka taa mairie jeni ka lakɔlisow datugu. Hali fanga ka cɛsigiso min bɛ yen k'o fana bɛɛ kari. U tun bɛna tɛmɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'u tun bɛ nin wale in de kɛ. Sɛbɛn kɛbaa y'a jira k'a fɔ fanga ka cɛsigi min n'o ye sous-préfet min bɛ Kilela, o kɔni bɔra Kilela a bɛ kalo caman bɔ bi. Olu bɛ kibaruya in sɛbɛn waati min, fɛn min kɔni dɔnna o ye k'a fɔ maa fila o joginna nka jogini fanga man bon kosɛbɛ. Minnu ka jogini fanga man bon k'olu seginna ka taa Kilela. N balimaw, an bɛ hakililajigin kɛ aw ye. Marisi kalo san 2000 ni san 21 kangarida tun kɛra papalikɛla ninnu fɛ. Zantigila kɔni k'u ka kalansow bɛɛ lajɛlen datugu, min ye Kabale ani Zantigila dugutigi ye. Fɛn min fɔr'u ye, u ko aw de ni jamana marabaw, ko aw bɛ ka anw kɛlɛ, an minnu ye diinɛ kɛlɛcɛw ye. An tun ye layidu ta k'a fɔ an tɛ maga jamanaden kelen na dugu kɔnɔ, nka aw ye ɲɛfɔli minnu kɛ, o tuma dugu o dugu bɛ yen, an bɛ kɛlɛ ta ka aw sɛgɛrɛ. O dugu ninnu ka kɛlɛ ta k'u sɛgɛrɛ Ala tɔgɔ la, ni donsow ni denmisɛnw, ko ni cɛ b'u fɛ ye, cɛ min bɛ se ka olu bali, a ko kɔni o tɛ mɛn ɲɛdɔnna ni Ala sɔnna ma. Ko bɛɛ lajɛlen bɛ sariya, Ala ka sariya de labato. Aw tɛ fɛn min dɔn, an ka mɔgɔw bɛɛ aw ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na. O tuma donsow, aw k'aw yɛrɛ ɲini yanni tile damadama cɛ, n'o tɛ aw bɛna an kibaruya sɔrɔ. Ni kangarida minnu taara ka da donsow kan, ko donsow k'u b'a dɔn k'a fɔ donsow tɛ olu fɛ, ko donso ninnu ye kojugukɛlaw de ye, ko donsow kɔni bɛ ka gɛlɛya de ta ka dugu ninnu sɛgɛrɛ. Nin ye papalikɛla ninnu, u b'a fɔ mɔgɔ minnu ma ko jihadisiw, nin y'u ka ɲɛmɔgɔ ka kangarida ye. Nin ko in jate kɔfɛ sa, ko a ɲɛdɔnnen don k'a fɔ nin papalikɛla ninnu, u b'a fɔ minnu ma ko diinɛ kɛlɛcɛw, ko u kelen t'a la, ko sabu u ka janfa, u ni maa dɔw de bɛ janfa la nin dugu kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Ko sabu fɛlɛ bɛɛ dɔ senfɛ Dandereso mara la marisi kalo tile 30 tɛmɛnen, ko an ka jamana kana ani lakana dabali fɛɛrɛtigɛbaw, jamana sɔrɔlasiw, k'olu ye maa 5 sigarama maa 5 minɛ Zantigila. O maa 5 la ko yen dugutigi, ko denkɛ bɛ a la, ko yala o de kibaruya ninnu ɲɛfɔ wa?
ko a dɔ la ko a fa tun b'a fɛ ka fɛɛrɛ dɔ tigɛ min b'a to dugu bɛ lakana yala ale yɛrɛ dugutigi yɛrɛ denkɛ de taara dugutigi ko fɔ ni maa ninnu ye wa sabu u ka kuma diinɛ kɛlɛcɛ ninnu ka kuma ye fɛn min ye o de ye k'a fɔ ko olu ka maa bɛ dugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sɛbɛnnikɛbaa ko ale ye o jate dɔn ko sabu tuma min na u taara bi kilela kan papalikɛla ninnu k'u tun bɛ dugu dɔn kosɛbɛ sabu u ka baara tɛmɛnen kɔfɛ k'u tun b'a fɛ ka sira dɔ ta ka bɔ kilela ka taa Sikaso nka cogo min u ni jamana finitigiw kana bɛn k'u kɔni bɔlɔnkɔnɔnaw de minɛ fo ka taa kilela siraba minɛ kilela ɲɔngɔn suwala u ni o yɔrɔ furancɛ ni Burkina bɛ dancɛ bɔ an bɛ don min i n'a fɔ ko bi ko ninnu kɔni Kucala mara la Yoroso dugu minnu bɛ yen n'o ye Kajolo ye ko marisikalo tɛmɛnen ko min ye Mali dɔnɲɛw ka daga min bɛ hɛrɛma kɔnɔ Sikaso u taara o yɔrɔ ka taa kɛlɛ bi u kan u ye fɛn bɛɛ lajɛlen jeni ko ni marifatigi ninnu u bɛ Mali worodugu yanfan fɛ ko a fɔra k'a fɔ ninnu yɛrɛ ka daga bɛɛ ciyɛrɛ de ani Yoroso ni Kilela furancɛ la ani Ɲɔngɔn Suwala k'u bɛ nin yɔrɔ in u bɛ nin fɛlɛbɔ kɛ nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na fo ka taa Dandereso mara la u b'u ba ka guwanfuru la ye ko min ka d'u ye u b'o de kɛ wa u sena ka teli wa min ye zantigila ye n'o bɛ Dandereso fɛ Dandereso ale bɛ Kilela fɛ ani Kabale ko Kilela fana ta ye Kilela fana o ye a ka kɔlɔlɔ sɔrɔ juma jan tɛmɛnen n'o bɛna avril kalo tile 23 ma mɔgɔ kelen o sara mɔgɔ caman u jogina k'u taara ni sefa wari miliyɔn 50 ɲɔnbɔyɔngo ye ko maa bɛ se k'a fɔ an bɛ don min n'a fɔ ko bi ko nin yɔrɔ kofɔlen u kɛlen don k'a dagaw sigi ye fasirikɛba n'o ye Inter de Bamako ye a ko yalaw nin dugu kofɔlen ninnu daga sigilen don papalikɛlaw fɛ ko yala ko tuma ko jamana marabaaw bɛ yɔrɔ jumɛn ka sɔrɔ ninnu tun ye kangarida kɛ basila an t'a lajɛ an ka taa Sikaso an ka ɲɛɲini kɛ yen sabu anw yɛrɛw ka kibaruya n'an y'a sɔrɔ tuma o tuma an bɛ ɲɛɲini kɛ a yɔrɔ kofɔlen na a lajɛ an ka se Sikaso an ka kɔrɔsigi min bɛ yen ale ka ɲɛfɔli k'an ye bisimila. Jumadon a bɛnna avril kalo tile 23 san 2021 Sikaso marabolo kɔnɔ dugu min bɛ n'a bɛ fɔ a ma Kilela ani Sikaso cɛ kilomɛtiri 40 walima kilomɛtiri 45 bonyanko fɛn min ye cɛnnikɛlaw ye dansago wale tigilamɔgɔw donna ni dugu kɔfɔlen in na baarakɛ bondaso min bɛ Kilela marabolo kɔnɔ ka fɔ Jiginɛ cɛnnikɛlaw donna ka fɔ Jiginɛ na o kuma in y'a sɔrɔ fɛn min ye Kilela donsolakaw ye olu kun b'a la ka lakana kɛ Kilela dugu kɔnɔ cɛnnikɛla ninnu donna Kilela nɛgɛ kaɲɛ 9 waati o ni donsow minnu b'a la ka Kilela dugu yɛrɛ lakana u kɔni ye mugu ci ɲɔgɔn na o kɛnɛ in kan fɛn min ye maa dɔ ye o ni tora a la marifamugu kɛra sababu ye ka maa caman fɛnɛ bana Kilela o ye olu maaw cɛ ka na u ye Sikaso dɔgɔtɔrɔsoba kɔrɔ la CCRF o kɛnɛ kan an ye minnu sɔrɔ olu de filɛ nin ye e tɔgɔ ani jamu ne fɛ ka dɔn e yɛrɛ ye jɔn ye komi an ye kunnafoniw mɛn kunna sini ka fɔ ko cɛnnikɛla dɔw donna Kilela ko fɛn min ye Kilela baarakɛ bondaso dɔ ye ne an b'a fɔ ma ka fɔ Jiginɛ ko o ye cɛnni kɛ kosɛbɛ ko ani Kilela dugu yɛrɛ kɔnɔ an ɲɛ b'a la e fɛnɛ bɛ anw fɛ Sikaso yan CCRF la an ɲɛ b'a la e tɛgɛ sirilen don i gan kɔrɔ kɔni b'a yira k'a fɔ ko o ye fɛn dɔ ye min bɛ farikolo tɔɔrɔ kosɛbɛ o la an b'a fɛ k'a dɔn ko in yɛrɛ a nana cogo di i b'i yɛrɛ fɔ ani ko in kɛra cogoya min na i b'o fɛnɛ ɲɛfɔ an ɲɛna. Tɔgɔ ye Oba Jara ne jɔyɔrɔ Kilela donsobaw ye donsodenw fara ɲɔgɔn kan ka di ma pour que an ka kɛ dugu garde nin na ɲɔgɔnnaw ɲɛ nka a kɔni y'an sɔrɔ ne jɔyɔrɔ y'o ye ani ne ye dugu conseiller dɔ ye ani dɔgɔtɔrɔso ɲɛmɔgɔ Asako président ne y'o ye e ye ɲininkali min kɛ n na o diyara ne ye komi an bɛ to k'an ka dugu garde kɛ an tor'o la an ye marifa ci ko kelen mɛn sani an ka se yen o ko jalisiw donna ka fɔ Jiginɛ na u donnen ka fɔ Jiginɛ na an fana y'a ye komi an ye donsow ye sani an ka sigi k'o to yɛrɛ ma u man kan an fana y'an ka marifaw ta marifa min b'o bolo o ɲɔgɔn t'an bolo an fana wulila o nɔfɛ an tora ka kisiw ci ɲɔgɔn na fo ka na u kɔni donna kafo la o ye kafo wari dɔ ta nka ne da tɛ se ka se o da ma parce que ne ma don o kɔnɔna na fan tɛ kafo baarakɛla ye o tiɲɛ bɛ se ka sɔrɔ kafo baarakɛlaw de fɛ nka an kɔni ye min kɛ an kɔni ye marifaw ci ɲɔgɔn na o ka kisiw nana se anw ma an ka kisiw fana sera dɔw ma nka ne mɔgɔ ma to mugu da la wa i bɛ don an tɛ se ka fɔ an ye dɔ faga an kɔni dɔw jogo o fana jogoli k'an na kisɛ ye mɔgɔ 5 de minɛ anw fɛ nka 5nan kelen ye muso ye an tɔw ye cɛw ye nka kelen
an kɔni sara an tɔ kɔni an bɛn. Cɛnnikɛla ninnu u yɛrɛ nana tilela waati jumɛn na u nana waati jumɛn na ani mɔgɔ sugu jumɛn yɛrɛ est-ce que a yɛrɛ ɲɛ danganiyaw kan ka u farafasiya dɔn. Ayiwa an bɛ se k'a fɔ an bɛ se ka u farafasiya dɔn an kɔni y'a kɛ jɛlisiw ye parce que u bɔlen bɛ filala mɔgɔw fɛ ni mɔgɔ y'a yɛrɛ protéger ka ban e tɛ se k'a fɔ karisa ni karisa don ne tɛ kɔnɔ min kɔni jɔra da la an kɔni y'o kɛ filala mɔgɔ de ye ne kɔni ye min ye o de filɛ ten. Mais u nana heure jumɛn ɲɔgɔn na fo an n'u ye mugu ci ɲɔgɔn na. O nana waati min na o nana kabini 9h o donna ka fɔ kɔnɔ 9h an fana ye mugu ta ɲɔgɔn kama sani 10h ka se o bolila an fana jogunna o y'an ta ka ɲɛsin yan ne kɔni min dɔn o de filɛ da. Komi an yɛrɛ ɲɛ bɛ i tɛgɛ sirilen na donc kɔrɔ b'a jira k'a fɔ kisɛ ye e tɛgɛ sɔrɔ dɛ walima ko nana. Kisɛ ye ne tigɛ de sɔrɔ kisɛ de sera ne tigɛ ma kisɛ fana sera je ma k'ale fana jogo. E ko mɔgɔ joli ɲɔgɔnna de kun don. Mɔgɔ 7 kun don. U nana bolimafɛn sugu jumɛn de la. Moto don. U nana moto 7 de la walima. Moto 3 u tun bɛ ka ɲɔgɔn ta fila nka mɔgɔ 3 kun bɛ moto 1 na. Nka an b'a fɛ ka min yɛrɛ dɔn sisan nɔ komi aw ko aw ye donsow ye donc ko donsow de farala ɲɔgɔn kan ka aw délégué walasa aw ka se ka dugu garder cogoya min na faamalakaw jamana kɛ n'u ka mɔgɔ minnu yɛrɛ ta k'u ka ni o ye faamalakaw est ce que faamalaka bɛ tile la wa ni faamalaka tɛ tile la nin ko in kɛlen est ce que faamalakaw taara nin yɔrɔ in na ka taa ko in yɛrɛ sariya wa. E y'o min ɲininkali kɛ sa sani a ka kɛ an ye wele kɛ yan an ye wele kɛ faamalakaw bɔra yan ka taga o y'a sɔrɔ an jogola ka ban o y'an taga na anw n'o bɛnna o taara fo ka taa ɲɛ da yɔrɔ. Faamalaka jɔnw kelen ye. Sɔrɔlasiw don. Olu de taara. Olu de taara ka taa ɲɛ da yɔrɔ ka sɔrɔ ka segin ka na kunnafoni min kun sɔrɔ u kun b'o ɲɛfɔ anw ɲɛna nka o kun taara fɔ a yɔrɔ la. I bɛ se ka mun fɔ i ka kumakan laban na nin waleya in kan. Ne bɛ se ka min fɔ kumakan laban na komi sɔrɔlasiw t'anw fɛ yen cɛnlikɛlaw de wulila ka diɲɛ minɛ sisan marifa min b'o bolo o ɲɔgɔn t'anw bolo ne kun ka wele kan ye min ye ka ɲɛsin faamalakaw ma o ka jija hali n'a kɛra marifa kelen min ɲɔgɔn b'u bolo ta o kelen ka di donsow kelen-kelenna ma ka bila o yɛrɛ kɔrɔ nin n'a ɲɔgɔnna ɲɛ ne ka wele kan de y'o ye ka ɲɛsin faamalakaw bɛɛ ma. N balimakɛ e tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ ye Seyi Sangare ne bɛ tile la. An ɲɛ b'i la bi Sikaso CSRF kɔnɔna la n'o de ye Sikaso dɔgɔtɔrɔsoba kɔrɔ ye an ɲɛ bɛ bandiw sirilen na i tɛgɛ la nka an y'a mɛn k'a fɔ ko cɛnnikɛlaw fana donna tile la e ka bandi a sirilen don e tɛgɛ la ka da kun jumɛn kan. Bandi nin ma siri ne tɛgɛ la ten gansan komi jatisi u nana kafa attaqué an fana y'a ye komi an bɛ tile la garder an ka sigi k'o filɛ ten u ka na tiɲɛli kɛ ka gosi n'an donsow fana ma ye a la o ye filiba ye anw fɛ an fana wulila ka taa an ka marifaw ta an nana to ɲɔgɔn ci la ten fo takisɛ dɔw nana ne ta o de ye bandi sirikun de ye ne tɛgɛ la. Ko in yɛrɛ a kɛra cogoya min na i bɛ se ka dɔɔni ɲɛfɔ an ɲɛna a la. O donna cogoya min na yɔrɔ kɔni anw sigilen bɛ yɔrɔ min na o y'o yɔrɔ to yen yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ o bɔla o yɔrɔ fɛ ka na o dɔ la o gɛrɛla ka fɔ da la ka kungɛɲɛ kelen kɛ an tora an ka sigiyɔrɔ la an ye kungɛɲɛ kelen nin mɛn an wulila ka na o filɛ k'a sɔrɔ kelen jɔlen don ale bɛ ka mɔgɔw kɔrɔsi dɔw la kuru kɔnɔ olu bɛ baara la an fana taara an ka marifaw ta to ka ɲɔgɔn ci an tora ɲɔgɔn ci la ten baara nana ne sɔrɔ. Mais yanni nin cɛw est ce que tilela aw yɛrɛ ko aw ma tilela garder parce que n'i y'a mɛn ko ka gardi kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka yɔrɔ kɔlɔsi donc o yɔrɔ sigi sigana yɔrɔ dɔ yanni nin don in yɛrɛ cɛ o tuma tilela tun ye sigana yɔrɔ dɔ de ye walima aw tun bɛ to ka jateminɛ kɛ mun yɛrɛ de y'aw bila k'a fɔ ko aw bɛ yɔrɔ in kɔlɔsi aw minnu donsow ye. Ayiwa an bɛ yɔrɔ in kɔlɔsi bi tɛ fɛn min ye sanji 4 ɲɔgɔn ye a kan ka se o ma an bɛ yɔrɔ in kɔlɔsi la ka da mun kan damatɛmɛwalew dɔw bɛ mɔgɔw ka buganw minɛ dɔw bɛ don sugu la ka mɔgɔw ka motow ta an sɛgɛrɛ o de kɔrɔ ka nin baara in sigi sen kan ka to ka gardi kɛ ko in kɛra. I ka kumakan laban i b'a fɛ ka kumakan laban min fɔ. N bɛ kumakan laban min fɔ anw yɛrɛ kɔni fɛ min ye anw ka lakani ye anw b'a fɛ u ka jija a mana gɛlɛya cogo o cogo u ka marifa dɔ di anw ma an yɛrɛ b'o kɛ k'an yɛrɛ dɛmɛ hali ni u nana hali n'an ma se ka u fɛnkɛ u bɛ se ka kɛ cogoya min na k'an yɛrɛ lakani dɔɔni o de ye ne ka kuma laban ye. E tɔgɔ ni jamu. Ne ye Sulemani Bɛngali ne bɛ Sikaso misiri kɔrɔ mais ne yɛrɛ ye tilelaka ye. Voilà. Cɛnnikɛlaw donna tile la nka ni fana ye donso ka kuma lamɛn olu ko kamafa de d'olu ma walasa u ka se ka tile lakana cogoya min na n'i y'a mɛn ko lakana donc o kɔrɔ ko sɛgɛnna de b'a yɔrɔ la tɛ nka mun nana ni tilela lakana ko yɛrɛ fo donso ko fo u ka yɔrɔ lakana o tuma fɛn dɔ ɲɛsinnen don tilela ma wa. Tilela yɛrɛ position de y'a to donso ye initiative ta ko ka o bɛ na tilela garder parce que n'i ye tilela lajɛ tilela ni Sikaso a bɛ kilomètre 45 bɔ ani Kucala fana ka jan dɔɔni n'a fɔra ko tɛnitigiw de ka bɔ Sikaso ka taa tilela ni cɛnnikɛla kɔni bɛ o t'a sɔrɔ a taara Kucala fana b'o cogoya kelen na bon n'i y'a ye yɔrɔ bɛ o position sugu la donc ni dugudenw donso fana farala ɲɔgɔn k'u bɛ dugu lakana i b'a ye o b'o jɔ o ye min fana fɔ marifa ko la o tiɲɛ la k'i ka parce que bandi nin taara ka fɔ attaquer donso fana k'u tɛ sigi k'u filɛ donc o ye attaque min kɛ donso ka marifa ani ninnu ka marifa kelen tɛ o b'u ka marifa ci o yɛrɛ t'a dɔn ko fiɲɛ wulila mais marifa min tun bɛ ninnu bolo a don na n'a bɛ donso bolo a cɛsi kelen tun tɛ tila mais n'i y'a ye o ye tiɲɛni kɛ ka fagali kɛ ka taa hali kalamu waasi sɔrɔsiw taara sɔrɔ u taara ka ban sɔrɔsi minnu fana nana olu
olu nana na cogo min fana na weleri kɛra ko sɔrɔsiw ka taa sɔrɔsiw taara sɔrɔ mɔgɔ ninnu taara dɔw yɛrɛ ko sɔrɔsiw taara sɔrɔ ninnu dɔra fɔ Burkina ka ban parce que i bɛ bɔ Kilela fɛ i bɛ ba tigɛ i bɛ taa cɛrɛ fanfɛla na ka taa Nɔngɔn Suwa la ka taa fo Dandaraso fanfɛla la u b'o nin kungo in de kɔnɔ ka taa yen k'a fɔ ko yɔrɔ ma dɔw yɔrɔ dɔlen don dɛ cɛrɛ ta bɛ fɔra ka fɔ o yɛrɛ kɛra sababu yɛrɛ maire wo école wo AGT ba kɔfɛ Sikaso mara kelen in na donc o yɔrɔ bɛ Sikaso mara la fo bi halisa kalanti ka kɛ yɔrɔ la a caman mais cɛrɛ ni yɔrɔ jumɛn bɛ dancɛ bɔ cɛrɛ bɛ ka taa Nɔngɔn Suwa la fan fɛ bon olu bɛɛ bɛ Kilela ni kɔrɔn de cɛ ba de bɛ an n'u cɛ donc olu bɛɛ bɛ ka taa Dandaraso côté de la donc Nɔngɔn Suwa la o cɛrɛ o ka taa fo Dandaraso fan fɛ école tɛ nin yɔrɔ in si la dugu o dugu b'a furancɛ école tɛ yen wa école bɛɛ datugu maire bɛɛ bolila ka taa Kucala sous-préfet de b'o yɔrɔ la olu si tɛ yen hali Kilela sous-préfet a tɛ yen donc an bɛ yɔrɔ min sisan donc o kɔrɔ préfet tɛ Kilela sous-préfet tɛ Kilela a tɛ yen hali kafo la garde minnu kan ka kɛ kafo la o taara yɛrɛ dɔw yɛrɛ ko kafo garde minnu tun bɛ ko marifa yɛrɛ tun t'u bolo o k'olu minɛ k'olu datugu bon kɔnɔ e bɛ taa kɛ nin warisogo garde ko marifa t'e bolo donc garde fila dɔrɔn de bɛ kɛ yen e ka Kilela n'a bonya la kafo belebele bɛ yɔrɔ la tentigi tɛ yen an man sɔrɔ tentigi la donc n'a fɔra ko dugu ka t'o cogo la wajibi la donsow bɛ initiative ta en tout cas ni kɔrɔ sa a yɛrɛ minnu ye Kilelakaw ye donc minnu bɛ ka tiɲɛni kɛ donc a b'a kalama k'a fɔ ko u bɛ a yɔrɔ dɔw fɔ sisan nɔ ko u bɛ Dandaraso kungo ni cɛrɛ kungo ninnu ni donc kɔrɔ u fan dɔlen don aw yɛrɛ b'u fan dɔn est ce que aw y'a u ɲɛfɔ finitigilakaw ɲɛna k'a fɔ ko minnu bɛ ka na tiɲɛni kɛ u bɛ nin yɔrɔ in na u bɛ nin yɔrɔ in na est ce que a y'a dama suɲɛ ka dɔ ɲɛfɔ finitigilakaw ɲɛna wa bon finitigilakaw bɛ se ka kɛ a kalama mais an bɛ se ka min fɔ cɛrɛ fanfɛla la u bɛ o kungo fan min na an t'o dɔn cɛrɛkaw de b'o dɔn mais min kɔni ye Kilela ta ye n'u nana yan b'a fɔ dɛ n'u nana yan b'a fɔ parce que tiɲɛnikɛla minnu don a tɛ dan mɔgɔ kelen na a tɛna dan sɔrɔsiw dɔrɔn ma a tɛna dan population dɔrɔn ma mais cɛrɛkaw ani Banbugu ka taa se Dandaraso olu de bɛ olu ka kungo tiɲɛ dɔn n'olu ko aw bɛ dugu ni tilebin cɛ ou bien u bɛ dugu ni kɔrɔn cɛ a bɛ faamu mais n'aw siranna ka kunnafoni to yen sɔrɔsiw fana tɛ se ka taa aw tila aw yɛrɛ ma ka sɔrɔ aw banna kunnafoni na donc a ko bɛ o cogoya la cɛ mais ni ne y'a faamu sisan e ka kuma in sabu waati dɔ la kalan tun tɛ ka kɛ anw fɛ Mali kɔnɔna la ka sababuya kɛ banako in de mais sisan ne bɛ k'a mɛn k'a fɔ ko préfet tɛ Kilela e yɔrɔ dɔw fɔ ko kalan tɛ ka kɛ olu yɔrɔ ninnu kalan tɛ ka kɛ halisa mun de y'a to kalan yɛrɛ tɛ ka kɛ yɔrɔ ninnu na préfet bɛɛ bolila mun na ani maire ninnu olu bɛɛ bolila lakanabaliya in dɛ parce que banbaganci ninnu de b'o yɔrɔ ninnu na donc olu b'a kalama o b'a kalama fo bi solution ma se ka sɔrɔ solution kɔni an ma solution sɔrɔ k'a fɔ ko an ta kalan an kɔni bɛ Kilela mɔgɔ ninnu kunnafoni bɛna di an ma k'a fɔ u bɛ cɛrɛ kungo kɔnɔ u bɛ Banbugu yɔrɔ na ka taa Dandaraso fɛ an kɔni b'o kunnafoni mɛn mais u ka na an fana fɛ o kɛra jumadon de sisan nɔ e ka kumakan laban i b'a fɛ ka kuma min adressé bon ne bɛ min fɔ Kilelakaw ɲɛna an bɛɛ ka kɛ sɔrɔsi kuma n'a kɔrɔ n'a fɔra an bɛɛ ka kɛ sɔrɔsi a ma fɔ an bɛɛ ka marifa ta mais an ka sɔrɔsiya yɔrɔ ye min ye o ye kunnafoni de an ka kunnafoni di faamaw ma ayiwa kunnafoni fana mana di faamaw ma faamaw fana k'u jɔ o jɔyɔrɔ la dɛ n'o tɛ o nana na cogo min na o tun tɛ se ka taa mɔgɔ ninnu sɔrɔ yen dɛ an dun mako tun b'a la donsow de u retardé ni mugu ci de yaasa sɔrɔsiw ka n'o sɔrɔ yen donsow y'u ka baara kɛ koyi olu ye ninnu retardé ka jɔ n'u ye face à face ni kisɛ ye yaasa u taali kana se ka teliya sɔrɔsiw ka n'o sɔrɔ mais o bɛɛ n'a ta donc an bɛ min fɔ faamaw ɲɛna donc bɛɛ ka hakili to i yɛrɛ la sɔrɔsi o civil o an bɛɛ k'an janto an yɛrɛ la k'a fɔ ko u bɛ fan in na o tɛ fan in na bɛɛ ka sigi n'a ye dɛ bɛɛ ka sigi n'a sigi ye o b'an cɛ ma minnu b'an cɛ ma n'an bɛ minnu dɔn an fana k'u ko fɔ faamaw ɲɛna an balimakɛ an ka foli b'i ye an baara ɲɔgɔn ye radio siniɲɛsigi ɲɛta bolofara min bɛ Sikaso o ni cikan tɔ minnu sɔrɔla ni kibaruya tɔ minnu sɔrɔla waati nata ninnu na i bɛ an ladɔnniya la an bɛ dugawu don kɛ majuguniw kɛrɛnkɛrɛnyana min ye donsow ye an bɛ dugawu don k'u ye ala ka kɛnɛya jidi u ye minnu fatura an bɛ dugawu don k'u ye ala ka dayɔrɔ sɔnsuma u ye ala ka yafaw ma ala k'u mago to an balimaw dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen kɛrɛnkɛrɛnniyana ka daminɛ juma tɛmɛnen an taara Yoroso an selen Yoroso waati min an balimakɛ min bɛ an fɛ Bamakɔ yan n'a bɛ k'an dɛmɛ ni balo ye ko ka taa magwɛnta ka mɔɔw sɛgɛrɛ maa minnu ni gɛlɛya y'u sɔrɔ sunkalo in kɔnɔna na an bɔra an fɛ Bamakɔ yan o baara in de senfɛ a y'a ɲini an fɛ fantanw ani dɛsɛbaatɔw ni maadenw o siratigɛ de la minnu bɛ yen n'u bɛ radio ɲɛtaa lamɛn kalojan tɛmɛnen ne ni Bukari Diko min ni an ca ɲɔgɔn don le journal Mali Dɛmɛ ale y'o ɲɛmɔgɔ ye tun y'a fɔ an ye ko an ka taa Yoroso ani Kori kɛlɛ ɲɛ siran ye y'a to mɔgɔ minnu bolila k'u sigiyɔrɔw bila ka sabu kɛ kɛlɛ ye ni yɔrɔ kofɔlen a bɛ Kucala mara la Kucala ni Sikaso fana bɛ dancɛ bɔ an sera Yoroso waati min an kɔni sera ka dɛmɛ kɛ maa min bɛ hali n'a y'a sɔrɔ an balimakɛ y'an dɛmɛ ni nafoloko ye balow bɛ donni ka taa a di yɔrɔ la an ka taa yɔrɔw ka ca
an y'a ɲini juru madu fɛ ale y'an dɛmɛ bɔrɔ 100 n'o ye 50 kilo bɔrɔ 100 donni ka bɔ anw fɛ yan ka taa Kucala. An selen Kucala an ye bɔrɔ 50 to Kucala. Bɔrɔ 50 tɔ olu donnina ka taa n'u ye Kuri ani Yoroso. An selen Yoroso waati min an ye bɔrɔ 50 a taara dugutigi ni alimami fɛ. Olu ye maa minnu bɛ n'u bolila k'u sigiyɔrɔw bila ka sabu kɛ nin ɲɔgɔnna wale cɛjugu ninnu kɛ sabu ye. Dugutigi ye o maa 21 dalajɛ. O maa 21 ninnu u y'u sigiyɔrɔw bila. O kɛnɛ de kan dugutigi y'a jirana k'a fɔ lekɔliden 300 ka sabu kɛ papali wale cɛjugu ninnu ye. Maa minnu kɛn bɛ ka marifa ta. O marifa ninnu tali kun ye nazarakalan k'u kana kɛ Yoroso mara la. Dugu minnu bɛ n'u dugudenw bolila u sigiyɔrɔw bila. An kɔni sera ka taa ni bɔrɔ 25 ye. O bɔrɔ 25 a taara jigin dugutigi fɛ yen. Seereya minnu sɔrɔla a yɔrɔ la. O seereya ninnu olu filɛ nin. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. N bɛ Ala fo ka Ala barikada. Dugutigi komi a bɛ furancɛni bɔ. Ne ni Bukari Diko n ye Ibrahim yɛrɛ wele a ko k'a bɛ yan. Nka kabila ma wuli sɔgɔmada in na ne tun y'a fɔ a ye hakila k'a fɔ kunu fana n ye wele wala sɔgɔmada in na. N y'a fɔ k'a fɔ an ye bɔli dɔ kɛ yan. Ne ni Bukari Diko n'ale bɛ bɔ Kuri kunnafoni lasira don. Ale kɔni semana ye ala sɔrɔ ka kɛ ne yɛrɛ senna teliya la kosɛbɛ. N'o tɛ an tun y'a fɔ de ko an b'a bila ka k'o kɔnɔ. Layidu dun ye juru de ye. An bɔli bɛ waatinin bɔ yan. An nana an ye lahalayaw lajɛ. Bukari Diko ale yan ka ye. A tun y'a jira k'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ ni kɛlɛ in ye siranya fɛ wala gɛlɛya fɛ u y'u sigiyɔrɔ bila ko u b'aw fɛ yan. An tun ye layidu ta k'a fɔ an b'a lajɛ ka na balo dɔ di u ma ani yan mɔgɔ dɛsɛlenw. An kɔni an sela k'an garijɛgɛ sera ka don bɔrɔ 25 de la n'o ye 50 kilo bɔrɔ 25 ye. A fɛn de mobili kɔnɔ a jɔlen don. An tun ye a fɔ ko an bɛ na yan. An bɛ hakɛto ɲini k'aw fɛ fɔlɔ sabu an bɔlen yan a bɛ waatinin bɔ. Mɔgɔ dun ni ye ci di ni layidu kan di. Layidu ye juru de ye. An kɔni sen ma se ka teliya nka Ala ye a nɔgɔya waati min an nana. An balima dɔ bɛ a bɛ Bamakɔ. An ye ci lase a ma tuma min a ye bɔrɔ 100 d'an ma. O bɔrɔ 100 an tun ye min kanu ni y'an ye k'a sabu kɛ jama caya fɛ o ye bɔrɔ 25 ye. Kuri bɔrɔ 25 ta ye 50 kilo bɔrɔ don 25. Kucala ani Sankaw 25 fana bɛ di olu ma. Bɔrɔ 25 de filɛ mobili kɔnɔ. Ni mɔgɔ min nana o ye Denba Sisogo ye. Ale fana sigilen don Kucala an balima don ale de y'a ka mobili ta ka mobili ka don a kɔnɔ ka na. Min ye Kuri ta ye o donna mobili kɔnɔ o fana bɛ ka taa Kuri. An kɔni bɛ na yan ni tilali kɛra tuma min na n'aw ye sira d'an ma an bɛ sɔrɔ ka taa Kuri ka t'o fana ta ɲɛnabɔ. Ni Ala ye sini jirana wala sinikɛnɛ jirana min ye Kucala ani Sankaw wala Bilakaw an bɛ taa olu ka balo di. Nin kɔni ye siɲɛ fɔlɔ ye. An bɛ dali masa deli a kan ka se ka caman sɔrɔ. Wa caman yɛrɛ layidu bɛ sira la ni Ala sɔnna ma. O de tun y'an nakan ye. Komi Ibrahim yɛrɛ ma se yan fɔlɔ ne kɔni y'a fɔ a ye. Kabini an wulila n tun y'a fɔ a ye k'a fɔ an bɛ sira la ka na. Hakili la n y'a fɔ e fana ye k'a fɔ an bɛ sira la ka na. Awɔ. Denba. Dugu mɔgɔbaw a ye kuma mɛn. Awɔ. O la sa bien sûr an y'a dɔn ŋaniya o bɛ Ala adamaden de ma. Ala tigɛ o bɛ Ala de bolo. C'est pourquoi retard t'a la an m'apprécier absolument a fɔra cogo min n'a kɛra ten i y'a dɔn kɔni daniya bɛ na. An ta kɔni ye foli effectivement i y'a fɔ cogo min an bɛ frontière la. Frontière a ye wuli dama dama sɔrɔ min ye jama bɔ o hakili kan. A bɛ kɛ cogo di? Se tɛ jɔ ye se bɛ Ala de ye. Alors o de la sɔgɔmada in n'an wulila an ko Yoroso dugu kɔnɔ yan bien sûr déplacés bɛ yen mais a déplacés caman ye mɔgɔw nana ni u ka denmisɛnninw ye surtout l'écoledenw parce que dantɛmɛ wale tigi ninnu olu ko l'écoleso kana dayɛlɛ. Ni denmisɛnninw dun tɛna to ten aya o jigira dugu kɔnɔ yan. Donc peut dire que minnu bɛ Yoroso yɛrɛ dugu kɔnɔ yan a bɛ 300 bɔ k'a ta première année la fo ka taa se 9e ma. Y'a dɔn kuma tɛ Karakɔrɔ la Jarakɔngɔ ainsi parce que bɛɛ ni i dɔnbaa de don. Ayiwa donc maintenant ni min filɛ nin ye ni bɛɛ b'a jira k'a fɔ ko ayiwa maa wɛrɛ hakili bɛ anw na min tɛ anw yɛrɛ ye.
o bɛ kurahi don an na ayiwa gɛlɛya min b'an kan an ka se k'a supporter a man nɔgɔ dɛ an ka dugawu b'aw ye hali bi ala k'an to ɲɔgɔn bolo nin min kɛtɔ filɛ nin ye nin min kɛlen filɛ ala k'a to an kɔnɔ ala k'a to an kɔnɔ parce que n'i ye maa sɔn n k'o kɔrɔ i fana ka maa wɛrɛ sɔn donc n'a ɲɔgɔnna gɛlɛya an t'a ɲini ala fɛ n'o nana bɛ an ka maa min kan a kɛra kɛlɛ ye o a kɛra fɛn wɛrɛ ye o an delila ka dɛmɛ mun na anw fana tɛna se ka maa wɛrɛ dɛmɛ donc tu vois ce que ça fait diɲɛ bɛɛ ye kalanso de ye donc ne ko aw bisimila n y'a fɔ cogo min depuis ce matin ayiwa an ye mɔgɔw informé o kun nana mais an kun ko ni juma jigira alors o bɛ se yan mais minnu yɔrɔ ka jan par exemple ni ale tɛ yeli kɛ ale y'a préféré ka makɔnɔni kɛ donc maintenant an bɛna a fɔ tɔw ka a sɛnɛ teliya voilà c'est ça n'ala sɔnna n'ala sɔnna olu fana bɛ mobili kɔnɔ ma dɔn a bɛ se ka don cogo min bon oui a bɛ hali tun an b'a la don kuru kɔnɔ an tun bɛ ka diɲɛ ɲini dugutigi fɛ ani k'a lajɛ fana ni fɛn ni fɛngɛ in bɛ se mobili giriya kɔrɔ komi tɔni kelen karamɔgɔ de ba ko ka don n'a ye so kɔnɔ awɔ n balimaw nin tun ye yɔrɔso seereyaw ye an bɔra yɔrɔso tuma min an y'an kunda kuri kan an selen kuri an taara dugutigi fɛ yen n'o ye kuri dugutigi ye dugutigi fɛ yen bɔrɔ 25 mɔgɔ minnu fana bɛ yen ni kɛlɛ ɲɛsiran ɲɛ fɛ i n'a fɔ marifatigi minnu ni olu kɛn bɛ ka dagaw sigi a yɔrɔ kelen na o marifatigi ninnu ka waleya fɛ kuri an balima minnu bɛ kɛlɛ ɲɛsiran ɲɛ fɛ n'u bolila k'u sigiyɔrɔw bila k'u kunda kuri kan an ye seereya minnu sɔrɔ bɔrɔ 25 nin dilen dugutigi ka denbaya kɔnɔ u maa ninnu wulila ka na an ye seereya minnu sɔrɔ o yɔrɔw la filɛ Lamini Mori daw kan don kuri dugutigi n b'aw fo a ka hɔrɔnya na k'a fo a ka keleya la aw nana ka na kan di ne ma alhamdulilayi a bɔra sira fɛ n'a tun ma bɔ a sira fɛ ne tun bɛ bila maloya kɛnɛ kan depuis a bɔra yan don min na an yɛrɛ ye labɛn daminɛ ani Ibrahim Koyita n'an b'a fɔ ma ko Ɔci a fana y'a se k'o kɛ alhamdulilayi minnu b'an fɛ yan an balimaw de don an sinjiw de don an bɛ ba kelen fa kelen ni gɛlɛya nana mɔgɔ si tɛ se ka ban ni masa in tɛ an b'a deli masa Aramani fɛ ala ka gɛlɛya in ala k'a ban pewu minnu kɛlen n'o banno se tɛ anw ye se tɛ olu yɛrɛ setigi de ala ye ala ka ŋaniya ɲuman don kɔnɔ o ka sabali an kuntigi yɛrɛ kanu kama o ka manafɛn ye o ka se k'a bila an bɛ ala deli o de la n tɛ se foyi t'an ye an bɛ ala deli manafɛn min b'u bolo o ka kɛ sabalibaga ye o k'a bila o ka da la k'a fɔ k'an bɛ maliyɛn kelenw de ye k'an bɛ de ye ba kelen fa kelen ye ni sitana nana mais an bɛ alaw taala kelenw de deli n'an kuntigi kanu kama ala ka se ka sitana in ban ni aw yɛrɛ fo ka barikada dɛmɛbaga sɔrɔla ne yɛrɛ la parce que fulaw ka fulaw ka présentant biya o yɛrɛ ne dɛmɛ ko in na ani Ibrahim Koyita o ye wulikajɔ kɛ depuis aw nana an y'a fɔ o ye wulikajɔ kɛ dɔw yɛrɛ nana sigi yan depuis sɔgɔmada fɛ n ko non a ye taa bi ye juma ye ni juma jigira aw nana an b'aw fo ka barikada o yɛrɛ y'an ka wele mɛn an y'o fo k'o barikada n ko ma fulaw ka kɛ sabalibaga ye n'o nana yan o ka jija an ka ɲɔgɔn dɔn o de nafa ka bon n'i nana yan n'i tɛ den gɛrɛfɛ